Balima anya kuma très urgent. Balima wo an bɔra ka information tellement dɔ sɔrɔ. An balimacɛ dɔ bɛ nɔ u b'a wele ko Bad le Malien. A photo filɛ mena ira bɛɛ lajɛlen na ko ani tunna dɛ an t'a dɔn ni tero de kɛlen bɛ ka minɛ dɛ. Bad le Malien. Malien bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a photo la. Ni ne tɔgɔ ko Bad le Malien. Voilà. Aliou Badara Diko di Bad le Malien. Ni Assimi Goïta dɛmɛbaga ba di. Ni transition dɛmɛbaga ba di. Ayiwa k'a tununa dɛ. K'a tununa kuma caman kɛ nin bɛ k'a fɔ an y'a information sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ photo in na ko Bad le Malien n'ale bɛ transition dɛmɛ la ni sɔrɔsiw dɛmɛbaga ba do bɛɛ lajɛlen y'a ye cɛsiri b'a la donc an y'a mɛn ko a tununa k'a bɛ tile fila bɔ bi a tununen do a bɔra a information yɛrɛ sɛbɛnnen filɛ n bɛna kalan bɛɛ lajɛlen kalan mɛn donc ko selon les sources proches Aliou Badara Diko dit Bad le Malien aurait été arrêté vers 15h à la halle de Bamako. Donc, quand minena halle de Bamako oro fanfela la. John da amine. John da amine anta do mogomido. Ko do de rendez-vous dama. Ko quelqu'un l'avait appelé pour un rendez-vous de promesse d'ordinateur. Ko do da wole kabe ordinateur dama. Al de Bamako oro fanfela la. Ku tara e oro la ko aminena. John de amine. Angeni ba don binaka mogo wi kali. Bina jaraka mogo bina yere ma fode. Binaka ma parce que tero ou catégorie ou ka demisenu. Tero ka binaka petini do bora ka fo. Ko mogo viromani fen be Bamako kono. Munu be ka boka Mali armée défend kuta chitoyi. Yala olu da mine wa bina jaraka mogo de badi mine wa ou bien mine na choko jume ou bien tununa de wa ou bien faragan de bala wa ou bien atara docteur so la wa anta don angen to don ange information chaman keni maka mais tero keni ko mogo kibe ka Assimi Goïta de kibe video ke ko nu soro ku betani anu ba do keleme ka Bamako fa mo anta don naka soro da mine mais abe balne la ka foko transition yɛrɛ bɛ badi mina abe balne la parce que transition yɛrɛ de mabagadu abe balne la mais rien n'est possible parce que anya me ku ye bubu la refuli aéroport la ko bubu kumuna bo bubu mabel kumuna bulu ku yo la sigi bubu mabel ko kabe taka kuma meeting kero la yo bubu mabel ba balikate kuma donc ko chama ko étranger chama be ka ke transition kono abe mogo dabali ban ube yala mogo do de be Assimi Goïta ka fanga kono munu me kaise ka fanga yɛrɛ dɛmɛbagaw kɛlɛ fanga yɛrɛ tɔ ka binwa an t'o dɔn en tout cas point d'interrogation action fila kɛni action kelen kɛni kɛra parce que an t'a dɔn a minɛna cogo an t'a dɔn a minɛna de wa Mali service de renseignement da minɛ wa ou bien bina ka mɔgɔ mais ka mɔgɔ la tunu tan cogoya la o ye tero ka baara de k'i la tunu pewu i kibaruya kana dɔn pewu mɔgɔ fila de b'a kɛ Mali kɔnɔ soit Mali Modibo Kone ka SE mɔgɔw b'a kɛ u b'i la tunu parce que an t'a dɔn mun ta ka bɛ yɔrɔ kelen min hali sini tile 11 a fa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min a ba t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min ni ba de fana tununa an dun b'a dɔn ni tununa ni binaka mɔgɔw m'i la tununi a jogo bɛ mɔgɔ fila da Mali kɔnɔ Assimi Goïta ka mɔgɔw ani tero c'est pour ça n ka mangu bɛɛ ye kelen ye mais ba de y'u dɛmɛbaga de bon an t'a dɔn n'a ka sɔrɔli de ye ba de minɛ ne kɔni bɛ ba de bɛ Mali transition dɛmɛ a bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ bon an t'a dɔn mun do ne kɔni bɛ bɔ ka n ka soutien k'a ye i n'a fɔ n ye n ka soutien kɛ Abdou Niang ye cogoya min na i n'a fɔ n ye n ka soutien kɛ Boubou Mabel ye cogoya min na n bɛ n ka soutien di Bad le Malien fana ma o cogoya la mais ala deli ala ka ɲuman segin ne ni Bad ka hakilinata tɛ kelen ye tiɲɛ yɛrɛ la ne n'a ka hakilinataw tɛ kelen ye mais o ye hakilinata kɛlɛ de ye n bɛ fɛ maliyɛnw k'a faamuya Boubou Mabel kelen fila ye Boubou ɲininka ne ye Boubou wele siɲɛ dama na n kumana k'an to transition kelen kɔnɔ wagati min yɛrɛ la yɛrɛ k'a wele a ba sale ne y'a wuli on a parlé ne ye Boubou ba sale ala ka hinɛ la ne ye Boubou wele ka foli bila a la a yɛrɛ filɛ a bɛ se k'a ɲininka alpel bɛ ne n'u bɛɛ cɛ kɛlɛ tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ ni mun bɛ ni n ka condolence pressée n b'a fɛ
ni gɛlɛya bɛ mun kan n b'a yira k'a fɔ on est ensemble c'est à dire Mali ko in émotion ko tɛ quoi juguya ko tɛ et c'est tu vois u yɛrɛ dama de u tora ni transfert ba de n'u bɛɛ u bɛɛ y'a mɔgɔ kelenw de u bɛɛ u yɛrɛ damaw dɔrɔn de don donc je ne sais pas ce qui se passe parce que ni insécurité kɛra a bɛ na ni confusion de donc ne ka ala deli tɛ k'a fɔ ko tero taara ninnu minɛ an bɛ se ka dimi an bɛ kumaw fɔ ɲɔgɔn ma mais o ye hakilinata ta ye mais ni ko gɛlɛn ye mɔgɔ sɔrɔ anw bɛɛ maliyɛn na an kan ka ɲɔgɔn soutenir u fɛn fɛn bɛ yen ko gɛlɛnw fɛn fɛn sɔrɔ ne y'o bɛɛ soutenir Abdou Niang minɛna ka taa kaso la don min na ne ye Modibo Kone dɔgɔyaw don ka Assimi Goïta dɔgɔyaw don a vidéo bɛ yen Abdou Niang yɛrɛ b'a dɔn fara n y'a kɛ Abdou Niang y'i to kaso la ka ne wele k'an fo a yɛrɛ filɛ a balolen bɛ ne balolen bɛ o saya tɛ nkalon tɛ u si tɛ ko mun ye problème sɔrɔ ko ne ma mun défend ne bɛ bɛɛ défend i ne ka di o ni ye problème sɔrɔ ne b'i défend i ne man di o ni ye problème parce que ne ni mɔgɔ tɛ kelen ye ne ta ye hakilinata de ye ne ta tɛ juguya ye quoi Badi filɛ nin ye Badi ka taabolo ninnu man di ne ye quoi an ka tiɲɛ fɔ Badi ka taabolo ninnu a bɛ ka Assimi ninnu dɛmɛ cogo minnu na bon ça me dépasse un peu mais kɛlɛ tɛ ne n'u dɔgɔnin ninnu bɛɛ ka di problème tɛ ne n'u cɛ koyi ni problème mun dara ne bɛ téléphone ta n b'u wele ne ye Bubu wele ne b'u bɛɛ wele appel bɛ ne n'u bɛɛ cɛ donc a fɔ n ɲɛna kɛlɛ tɛ yen quoi Bubu yɛrɛ b'a dɔn hali sini ne mago bɛ Bubu la n b'a wele mais juguya Bubu ye nata nana don juguya la ni Bubu dusukun na ne fan fɛ mɔgɔ dɔ ne ba neni Bubu tilala k'o tigi wele quoi o encourager ko ka ne ba neni mais Bubu b'a sara ne ye Bubu wele ka duwawu don a ba ye mɔgɔ bɛ Bubu ba neni ne ma deli k'o tigi ka vidéo partager mɔgɔ bɛ Bubu ba neni ne ma deli k'o tigi wele ko bonjour parce que ne bɛ n ba fɛ mais ne ba neni bagaw Bubu taara i teri ka olu ye nata la fɛn bɛɛ la n b'a fɔ jeunesse ɲɛna Assimi bɛ taa anw de bɛ to yan an kana ɲɔgɔn juguya jusqu'à un certain point an bɛ ɲɔgɔn gosi argument contre argument Segu Tunkara ye nkalon tigɛ i ka n tɛ tiɲɛ ye non e de fana ta ye nkalon ye a b'o ko kɛ quoi mais ka b'o la ka taa don i somɔgɔ ko dɛ an b'aw ka so kɛ tan dɛ i ba taara dɛ i ba ye passeport juru ta dɛ i tɛ malien dɛ ivoirien dɛ ça c'est pas bon entre nous kuma bɛ ka fɔ mun kan a bɛ to logique de kɔnɔ c'est à dire n bɛ ka nin fɔ bɛɛ ka faamuya ni ye Badi sɔrɔ bi a bɛ se ka jɔn sɔrɔ sini a bɛ se ka kɛ Binaka mɔgɔw kelen bɛ ka taa Badi minɛ dɔw ko ne ma ko Binaka mɔgɔw de ye Badi minɛ ne ka aradar dɔ ko ne ma ko Binaka mɔgɔw ye Badi minɛ mais a prévu t'ale bolo k'ale y'a mɛn ko Binaka mɔgɔw de y'a minɛ bon dɔw fana ko ne ma ko non k'ale ma da o la k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ko Mali SE y'a minɛ mais ne kɔni confilé don ne tɛ se ka confirmation foyi di ne kɔni b'a soutenir a minɛna cogo min na a bɛ mɔgɔ siran parce que ni minɛni cogoya ninnu ni mode opératoire ni ye banditisme de bandiw de bɛ nin kɛ bandi fila de bɛ Mali kɔnɔ Mali SE ani Binaka mɔgɔ olu de bɛ mɔgɔ minɛ tan cogoya la donc ka fɔ ɲɛna ne ka soutien bɛ Badi na n b'a deli Mali vidéoman fɛn fɛn bɛ yen hali minnu n b'a deli mɔgɔ i bɛ Badi kana ni ko k'i bɛ Assimi ka côté jateminɛ i tɛ Badi soutenir dɛ pa hali sini ni Binaka mɔgɔ ye Bubu Mabel Jawara minɛ ne b'a soutenir ne bɛ Bubu soutenir ne bɛ Abdou Niang soutenir n'u y'a minɛ u fɛn fɛn bɛ yen n'o problème sɔrɔ ne b'u soutenir u yɛrɛ b'a dɔn ne b'a dɔn mais nata bɛ adamaden ɲɛ fiyewu a bi i ɲɛ fiyewu k'i tulo gere o de kɛra ninnu ta ye u b'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye ne tɛ mɔgɔ jugu ye bɛɛ b'o dɔn ne la ne ta ye n da de ni mun bɛ an b'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn gosi da contre da n somɔgɔw to yen n k'i somɔgɔw to yen an ka ɲɛsin da contre da e ye mun fɔ argument contre argument banna c'est tout Badi kɛ n ta ye nin ye ala k'aw tɔw kisi a ma n bɛ dan o dɔrɔn de ma o de kun don a kan bɛɛ voilà